Chogo ibi sigi yani ka wuli bamana ngo ko to wuli folo fe ko fa ko kala mini wa mao mani so na nyina mini fe isigi obi kisi ako kololo ma falai AES ni wati labaina jatemneli kelaw kolosili kelaw dugudeu mani vi munu be bi nulu be je kuru kara ko bela jirinda nyogoma ulu kunye somi yere la ke ka yira AES maula ko fiye be bara dola u fa falai die bela jire nya bala ka fo AES jamana sabai ulugo ku jara ka ke keleye u ka tabulo ka ke keleye u ka wuli ka jonu ka bara ka ke keleye ulu yere bena gumbele ba fla sabami nyana ka o yesa wulu masri tabaw ku bolo du nyama jamana ka sirabo siratama nya u ko lu fana sigi sengelenga miye yiriwali ye ko fana seno ala anana ye ka fo no ya soro to fla ko ni bara ka ke maje belebele jamana oche sira na bari tamala o yira o la koyi sabula AES wati irabi yira nyininga nunu kadi nga jekulu konna na doni do tita fagele ve falai ulube ka nyan soro tiendo jiebe tugo mina bi bela jelebe wuli ki ka nafa de nyini nga nawe jekulu kono faka ausigi ka kuma nyan ve ka beredo kola o de la Bamako ka kominye do vlabara nye no kara ni kalo atletan wolo vlana atletan segi mama fale ulu welela kana ku kana sebe on laje maje jumembe mo ka kiribo AES la ko jumona fere jumem se ka soro ala ola samiye mama fale on tlale kalo atletan wolo vla ana atletan segi jerere abelebele ba sigira senga sa ministre apply job nale mali jamana ka ministre mi me jamana chesere na ko kuna ale me keneka Niger fana ka ministry no oye Bakari Yao Sangare o fana nana kana ifeze kene konna na ko nyema be jamana mbulu be AES konna no Burkina Faso ka oye Jean-Marie Karamogo Traoré ale fana nana ani aka maubela jele o la sa Mali ministry be no Musa Aga Atayariye ale me malde monu sire no ko ka ale fana me kene ka babu boraka bingoi a maubi ka kiri wana bide mauko ka nga flelan anga ko chetugo ka soro miye jamana nyema uye ulube wuliga jomna wulu masri tabaga gunga yente ka yogo Abdurrahman Chani ka bo Niger ka ufi miye general d'armée Asimin Goitaye ani kamalar capitaine Ibrahim Traoré ko ulu kundlena koniye kelenye nga finyebe ka yoro mina uye jamana ocha sirena wa bara ye kwa mbe sigile fleni ye abla jobu ka fola anta fosa ka da anga konota ka wa sabula tiga woro nyongo faraka cha ola sa bara mungera mama falo vet le konan le fla konan ka ko luga siginye uya ira saka foko koni fere kerengere don sigi kuntle na ga ke kelenye tabulu ga ke kelenye flechugo ga ke kelenye chenchen fuga jamana saba nulu kala no bi kala ko do jensre gnani jamana bo bela jile fe were ku jiya sa o ka bet le sigite manyo ka do uninyanche akana da dala foli ma fere kerengere no ga sigi singa ola sa miye ministry saba nye uya ira saka fo chiedo ulube nyanye ulube puma nyanve jamana ko no ga fere munu sigi uni jamana chesra ko na o fere o tigaledo ga na ye ka fo majebe yoro mina fo sinsin ne ga ke miye la sigi de unye nulube jien fe uluga jega baraka nyanve miye representant consulaire no consulaire ye uluga jega baraka nyanve jamana do fana ulumunu mirina e faranga e AES ko uluga jega baraka wa bitako bitanye fana AES yere bakuruba la fere ka sigi senga yani jensrege nani ka laje bisegi ni kanilanche ninga ka New York ka fe septembre na to kuma tiki ka soro kuma nyema ka soro ko tabulu ka soro baraka tuko ka famu miye AES ye ubeno ka ngoi uya yira saka fo Bamako ko fe wa bitako bitanye flelo mbemna na ke kilinye sharak seuta na strafe jamano yere sharia mununta miye sonu ga busaka do tugumi bara busaka ka tugumi passeport tsaka ke ko bete carte biométrique tsaka ke ko bete dancho jamana ni nyanche wuliga joga ka saka feret ke ola ministru yere fana anyinu yere fana ve we falai ko ga jigi kare ko no re falai kanita ke biro kono kuma e kata te dungo do anya friend anya yeleta anya jigi awni jamana do nga janyo anade tie o de falai kuma de be ke ka kuma ke la wale ali ateke kono kuna tike baga kuna ko manu de do abtu no fedi anye ni fo aw yere nye bala chogo di AES de peuple koko fana sendo ko ina falai
o la sa u ye foli tanu ta ka ɲɛsin jamanaw ma, jamana minnu ye degun sɔrɔ nin waati laban in na, a daminɛna ni faso Maliba ye, ale min ye degun sɔrɔ avril kalo tile 25 tasibila kɛra o ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu fatura ka dugawudon kɛ olu ye. Sadio Kamara ale ta kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ye, sabula ale tun ye wolomasiri tabaga minisiri ye, ministre d'État fana tun don, a jɔyɔrɔ tun ka bon AES ani u ni jamana wɛrɛ cɛ siraɲɔgɔn baaraw la. Min ye bingali min kɛra juin kalo tile 18 Niger pankurutigi kɛnɛ na, u y'o fana sɛbɛkɔrɔ kɔn fo ka se a dan na. Wulikajɔ ni cɛsiri don nataw la fala ye, min ye ministriw ye k'a ɲini u fɛ u ka kunnafonidilaw ma gɛn, u ka wulikajɔ kɛ, fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ tuguni u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen ye. Jamana saba in kuma kan ka kɛ kelen ye, fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan, kunnafonidilaw bɛ fan o fan fɛ, kalandenw bɛ fan o fan fɛ, jamanadenw bɛ fan o fan fɛ, laɲini minnu bɛ ka kɛ a ka kɛ an ka kanw na, a ka se dugudenw ma, u y'o laɲini kɛ. Min ye kuma kuncɛli la sa, ko min ye jamana ɲɛmaaw sɛbɛn bɛna taa da olu kɔrɔ han. Ministre ka baara banna la pewu, n'olu y'a tigɛ yɔrɔ min na a dan ye o ye. Walasa Niger Burkina jamanakuntigi min ye Capitaine Ibrahim Traoré, baabu bɛ taa da ale ma, sabula nin waati na AES jamana ɲɛmaaya a bɛ olu de bolo. Sɔgɔmada in na nin kun ye an ka cadeau ye ka di AES maaw ma fala ye.